bisimila hôtel Lafia la. Niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de do ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de do a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ do laadiri do baarakɛla do faso kanuna do miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. ni sanga in b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen no jani ka bɔlɔ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka aw fo k'aw ko ɲuman dɔn k'a fɔ ko aw danga na a ka bamanankan kibaruya kɔnɔ la ka kɛ ni mɛ kalo tile 8 san 2025 wuladafɛ kunnafoliw an ka bi kibaruyaw bakurubaw bɛ na tali kɛ parti politiques olu ka baaraw ɲɔngirilen ni sanga in kɔnɔna la fɛn mun ye communiqué ani maa caman olu ye u hakilinaw di a kan
Burkina Faso jamana ɲɛma Captain Ibrahima Traoré ale bɛ irisikaw bara ni waati in na ka se ka taa irisikaw ka anniversaire san 80 u ye sebaya sɔrɔ kɛlɛ dɔ la. Kunnafoni bakurubaw de ye ninnu ye, an bɛna kibaru wɛrɛ fara mun kan k'a lase aw ma Mali ani diɲɛ kibaru kan. A ye kulo ni gɛlɛjɔ ko ɲuman. Ka segin ka fɔ ko kura k'a fɔ ko aw sɔgɔlen don aw sɔgɔrɔ ɲuman na yaasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ k'aw la kunnasigilen bɔ. An bɛ kibaruw daminɛ ni an yɛrɛ tɔgɔla minisiri ni o bɛ tali kɛ kunnafonilaw ka minisiri Amadu Ag Ilen. Ale ye kunnafonidilaw ka jɛkulu ka u bisimila a ka minisiriso jabala la ka kɛ ni mɛ kalo tile 7 in ye ɲɔgɔn ye mun ni a kɛra an bɛ waati min na ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la parti politigiw olu ka baaraw ɲɔngirili a kɛra u kan. Minisiri a yɛrɛ k'a fɔ ko kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana bɛ lahala min kɔnɔna la ka se ka kibaruya di maaw ma ka maaw fara ɲɔgɔn kan ani fo ka taa se ka maaw bilasira ni ka maaw lakunu jamana taasiraw ni jamana jɔsenw kan. K'o de la kunnafonidilaw kan ka u ka kɛta kɛ kosɛbɛ nin waati in kɔnɔna la. Minisiri ani kunnafonilaw ka fɛcɛriw ka nin jalajɛba in ni kunnafonilaw ka ɲɛmaa bɛ maa min bolo maison de la presse ɲɛmaa ni o ye Dante ani fo ka taa se jɛkuluba minnu bɛ olu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw tun bɛ nin kɛnɛ kan. Minisiri a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana bɛ waati min na ko bi ko n'i y'a ye jamana ɲɛmaaw ye nin fɛlɛ in ta ni o de ye ka se ka parti politigiw k'u ka baaraw ɲɔngiri k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka basigi ka o don an ka jamana kɔnɔna la ani jamana ka yɛrɛtigiya mun ni maliyɛnw ye bɔra ka taa u hakilina di ka kɛ ni concertation ye parti politigiw ka sariya sun kan ko o hakilinaw ye mun fɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn ni basigi mun ɲini k'o de kɛra sabu ye jamana ɲɛmaaw ye ni hakilina in ta ka se ka partiw ka baaraw ɲɔngiri ko in ye k'a ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye u k'a faamu a kɛcogo la. Ko in kɛra cogo di a laɲini kɛra jumɛn ye a kun ye jumɛn ye ko i n'a fɔ an ka jamana sariya sunba constitution a sigiden 39 article 39 b'a fɔ cogo min na ko bɛɛ lajɛlen kan ka jamana ka yɛrɛtigiya ni o ye souveraineté ye jamana ka bɛn ni keleya jamana ka bɛjɛ fanga ni o ye démocratie ye ko bɛɛ kan ka o kɔkɔrɔma don wa bɛɛ kan ka baara kɛ ni o basigi ye ko de b'a to nin kuma in na kunnafonila minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔdenw bɛ u lamɛn kosɛbɛ wa anw ni jamana kɔnɔdenw de sɔgɔn bɛ ɲɔgɔn na k'a ka kan an ka se ka hakilina fara ɲɔgɔn kan a ka kan anw ka kɛ basigi karamɔgɔ ye yaasa kibaruw bɛ se ka kɛ ko o sababu la jamana ɲɛmaaw bɛɛ ni basigi de ɲinili sira fɛ ko u ye hakilina in ta ka partout k'u ka baaraw ɲɔngiri fɔlɔ ni conseil des ministres ye avril kalo tile 30 minisiri ka kɔrɔfɔw la Ag Ilen halisa a y'a yira k'a fɔ ko a b'a ɲini Mali kunnafonidilaw fɛ n'a fɔ u bɛ baara la cogo min na professionnalisme baara kanu ani baara ɲɛta bawo ko jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ jamana ka ɲɛta de fɛ bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni jamana ɲɛna a bɛ ɲɛ bɛɛ ye ala k'an kisi n'a k'a bɛ tiɲɛ bɛɛ lajɛlen de ye ko kunnafonidilaw bɛ k'o baara mun kɛ k'u kan ka fo kosɛbɛ o baaraw la wa k'u ka dɔ fara o kan yaasa halisa ka se ka bɛn ni keleya ani basigi k'o sinsin an ka jamana kɔnɔ an ka jamana kunnafonidilaw tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin minisiri ka nin hakilina in ma ko minisiri ka fɛcɛriw wele ka gɛrɛ u yɛrɛ la ka kuma u fɛ jamana bɛ taabolo min na k'a bɛ fɛcɛriw fana rassurer a bɛ jigisigi d'u ma a b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw u jan bɛ kunnafonidilaw la jamana ɲɛmaaw kunnafonidilaw an bɛ bɔgɔ nɔɔni mun na an bɛ baara mun na jɔyɔrɔ mun bɛ anw bolo jamana basigi ni jamana ɲɛta ni kibaruya ɲuman sabatili la ko o b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ ka o dɔn an ye wa ko kunnafonidila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la baara bɛna kɛ basigi sinsin ani fo ka taa se keleya ka se ka tɛmɛ maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra o kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ lakɔli kalanfa minnu bɛ yen nɔ ni o ye lapasalikɛlaw ye ko olu kɛn bɛ ka bagabagali kɛ walima o kɛlen bɛ ka préavis bila k'a fɔ k'u bɛna taa baarabila la ka kɛ ni mɛ kalo tile 13 ye ko ni u ka laɲiniw ma sabati k'a sɛbɛntiya k'a pereperela tigɛ k'a fɔ synergie syndicat d'éducation signataire du 15 octobre 2016 a bolofara min bɛ katikaw ka bolofara olu de kɛn bɛ ka nin préavis in bila u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni u ni kalanko ɲɛmaaw an ka jamana kɔnɔ n'u ma bɛnkan sɔrɔ ko olu bɛ sɔn ka taa baarabila la
bawo ko olu bɛ ka laɲini dɔ kɛ ni o ye katikaw ka kalanfaw ka lapasa tɔn ye ancien signataire du 15 octobre 2016 ko olu ka laɲini ye jumɛn ye k'u ka sara dɔw bɛ yen nɔ ko ka o bɛɛ sara ani fo ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye kalanfaw ye ni olu bɛ an ka ɲɔgɔndanw ka olu lakɔlɔsi ko olu ka musaka dɔw bɛ yen nɔ hakilina dɔw kun taara k'olu ma sɔrɔ k'u b'a laɲini de o bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'o d'u ma ko n'o kɛra k'u bɛ sɔrɔ k'u ka baara bila ɲɔngiri ko ni bɛnkan ma sɔrɔ mɛ kalo tile 13 nata k'u bɛ sɔn ka baarabila kɛ kibaruya mun ni an y'a bɔ plume libre ale ka fasiri kɔnɔna la keba an bɛ taa n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na politikimaw olu ka ɲɔngirili mun kɛra nin waati in na an b'a ye k'a fɔ hakilinaw dira communiquew kɛra ka kɛ ni mɛ kalo tile 7 ye maa caman ye u hakilina di collectif mun bɛ yen nɔ ni o farala ɲɔgɔn kan n'u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko politikimɔgɔw b'u la ani jɛkulu wɛrɛ b'u la ni o ye collectif Mali taasira kura olu y'a yɛrɛ k'a fɔ communiqué mun n'u ko jamana ɲɛmaaw ye hakilina mun ta ka kɛ ni partiu ka ɲɔngirili ye ko olu bɛ a hakilina faamu baw ko olu bɛ a jigiya de k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u kɛlen ka hakilina in ta parti ko bunakun kan ko partiu juguya tɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ multipartisme ni o ye parti cayali ye an ka jamana kɔnɔ ko majɛ dɔw bɛ a la yaasa ka se ka yɛlɛma don o kɔnɔna la olu b'a jigiya de jamana ɲɛmaaw u bɛ fɛ ka na sigila ɲuman de don partiu ka kow la ka soupassement ɲuman don a la ka se ka partiu u bilala baara min na n'u ka baara min kɛ ko olu bɛ a ye k'a fɔ o de baara don wa ko jamana ɲɛmaaw ye nin hakilina mun ta ni a bɔra bɛjɛ fanga o lapasali sira fɛ ko ka se k'a sinsin an ka jamana kɔnɔ ko olu ye nin ye o de minɛn kɔnɔ wa k'u bɛ a yira k'a fɔ violence ni o ye basigi tiɲɛ walima maa minnu bɛ fɛ ka bɔ ka jamana na ni mankan ni furugu wɛrɛw ye ko ka se ka fu siri o de la ko hakilina olu y'a ye a tara o de kama ka se ka basigi tiɲɛ wale mun ni dɔw kun kɛmɛ k'a labɛn ko jamana ɲɛmaaw olu ka yeta ye hakilina in tara ka se ka basigi de sinsin an ka jamana kɔnɔ wa k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka nin ɲɔngirili in ka a labato bɛɛ ka nin hakilina in labato bawo ko hakilina in ye charte kura mun kan ka bɔ parti politikiw kan ni o y'u ka siginkan an'u ka sariyaw ye ko o charte bɛ se ka dilan cogo ɲuman na cogo min na bawo ko nin waati in na an ka conseil national de transition CNT maaw ko olu bɛ ka baara mun kɛ wa k'u b'a laɲini u ka baaraw kɔnɔ u ka se ka se bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ hakilina ta mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni olu da bɛ se ka don parti kow la n'u da bɛ se ka don jamana marakow la jɛkulu k'u ka bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw lamɛn ko ɲuman ka sɔrɔ ka sariya kura in ta wa o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana kɔnɔden bɛɛ mun bɛ laɲini an fɛ bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye nin kuma in na bawo ko Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ jamana in bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ n'a fɔ denyɛrɛnin bɛɛ de kan ka a tɔbɔtɔ k'i bolo don a kɔrɔ n'o kɛra jamana in bɛ se ka kisi cogo min na ka jamana in kologiriya wa an bɛɛ lajɛlen b'a laɲini cogo min na o bɛ kɛ malidenw sago ye fɛn min ye signataire du 28 avril ni o ye Malikura taasira olu ka communiqué olu ye mun fɔ o kɔnɔna la halisa parti politique ko bunakun ka kɛba an b'a ye k'a fɔ parti minnu fana bɛ yen nɔ ni o ye ko parti politique olu ka jɛkulu collectif des partis politiques pour la constitution mun y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ sariya sunba kɔ olu fana ye communiqué dɔ bɔ mun n'a bolo nɔ bilala maître Muntaka Tall fɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka hakilina la parti politique ko wulikajɔ mun kɛra ka se ka partiu ani jɛkulu minnu bɛ partigiko kunna k'u ka baaraw ɲɔnkiri ko olu ma a wulikajɔ faamu olu ka hakilina kɔnɔna la ko jamana charte ni o ye parti politikiw ye yɛlɛma bɛ ka don a la ko yɛlɛma ma don a la fɔlɔ ko olu ma faamu cogo min na partiu ka baara sera ka ɲɔngiri a tilala k'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka hakilina la ko jamana sɛbɛnfuraw jamana cakɛda si yamaralen tɛ ka parti ka baara ka a ɲɔngiri Maître Muntaka Tall ka fɔ la ko olu ka hakilina ye ko nin ye an ka jamana bɛjɛ fanga ko nin ye dankari ye o la olu fɛla la parti politikiw olu ka communiqué kɔnɔna n y'a fɔ a ye cogo min na mun bolona bilala Maître Muntaka Tall fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko olu jɔrɔlen bɛ jamana ka taa ɲɛ an bɛ waati min na ko bi bawo ko jamana in bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakilina fɔ k'olu jɔrɔlen bɛ bɛjɛ fanga o ko la an ka jamana kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ parti politique ninnu ko olu bɛ a laɲini de hakilina mun tara k'a fɔ ka partiu ka baaraw ɲɔngiri ko olu bɛ o kɔn u tilara k'a yɛrɛ k'a fɔ tuguni ko olu bɛ na recours kɛ ni o ye ka taa damakasi sɛbɛn don kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan k'a fɔ partiu ka baara ɲɔngirili min filɛ nin ye ko ka se ka a bɔ a ma
partout ka communiqué kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ka bɛɛ lajɛlen wele k'u kana basigi bɛn ni keleya kuma ɲɔgɔn ko yaasa jamana bɛ se ka taa cogo min na k'u ka se k'o kɛ nin kɛra partout ka communiqué mun bolonɔ bilala maître Muntaka Tall fɛ keba n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ taa Mali ani Japon jamana ka jɛɲɔgɔnya a yirala k'a fɔ ko suguba dɔ bɛna sigi Japon kɔnɔ suguba mun ni a bɛ tali kɛ jago yiriwa siraw ani fo ka taa se sɔrɔ bosoda siraba n'u b'a wele ko exposition universelle Osaka o de kadira kɔnɔna la ani o labɛn kɔnɔ Japonkaw ka lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ale taara se an ka jamana premier ministre ma ni o ye général division Abdoulaye Maïga ye a y'a bisimila ni o ye son excellence Yuko Murata a yirala k'a fɔ ko hakilinaw kɛra falen falen ye Mali ni Japon an bɛ se k'an bolo ɲɔgɔn ma cogo min na jɛɲɔgɔnyaw kɔnɔna la hakilinaw kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ Mali ni Japon ko an ka bolo ɲɔgɔn ma a fanga ka bon kosɛbɛ ko kabi waati jan an bɛ jɛɲɔgɔnya la sira caman fɛ n'o dɔw bɛ tali kɛ sɔrɔ bosoda siraw ani seko ni dɔnko siraw fo ka taa se sira caman ma ni ɲɔgɔn ye kɔnɔna la Japon lasigiden so a ɲɛmaa a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale nisɔndiyara bawo ko jamana ɲɛmaaw ye u bisimila cogo min na ani jamana premier ministre ye hakilina min d'u ma k'a bɛ ma nimisi wasa wa a b'a to jɛɲɔgɔnya mun n'u bɛ k'a laɲini ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ kolo giriya wa ko ni espoir belebeleba in kɔnɔ ni foire belebeleba in kɔnɔ ko sugu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi Mali tɔgɔ la ko b'a yɛrɛ k'a fɔ Japon ni Mali an ka jɛɲɔgɔnya ko u janmɛ a la kosɛbɛ wa ko baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ sira caman caman fɛ n y'a fɔ cogo min na sɛnɛko b'o la culture ko b'o la sɔrɔ bosoda b'o la yaasa an bɛ se ka jan ka bolo ɲɔgɔn ma cogo min na yiriwaliw kama keba an bɛ taa sigida lakanali kunnafoniw kan n'o ye assainissement ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ samiya kɔnɔ an ka jamana faaba jango Bamako yan nɔ ji ka cɛnni la ka bon kosɛbɛ ji bɛ cɛnni kɛ cogo di ko fosew de bɛ geren ka ɲamanw kɛ ka fosew datugu k'o de bɛ kɛ sababu ye ji tɛ taa sira sɔrɔ a yɛrɛ la bawo bamananw dun b'a fɔ ko ji t'a tɛmɛ sira bila foyi ye n'an ye ɲaman kɛ ka fosew geren k'a mana kɛ cogo cogo ji bɛ taa don maa dɔw de kan yaasa ko ka se ka fɛɛrɛ ni dabali di maliyɛnw ma ani ka maliyɛnw wele bɛɛ lajɛlen ka se ka hakili t'o la bawo an bɛ ka don samiya kɔnɔna la fɛn mun ye société Makoro Waste ye ale ɲɛmaa ni o ye Lamine Danbele ale ye analyse dɔw kɛ ani ka welekan bila maliyɛnw ma an bɛ jɔ an b'o lajɛ an bɛ segin ka na keba faamuya fana i b'a sɔrɔ samiya dɔw bɛ yen ji bɛ caya samiya dɔw bɛ yen ji tɛ caya mais k'a fɔ ko ji taara don yɔrɔ dɔ la a man ka don yɔrɔ min na o kɔni tɛ i b'a sɔrɔ san 10 san 20 ji kan ka boli sira minnu fɛ n'a bɛ na olu fɛ i b'a sɔrɔ san dɔw la ji caman tɛ na donc yɔrɔ dɔw bɛ a tɛ s'olu ma mais prévision talen don pont kɛrɛfɛ mètre hakɛ dɔw bɛ yen ne kɔni y'o bila a kɛra cogo cogo san 5 san 10 san 20 san na cogo cogo a bɛ gɛlɛya ji ka se yɔrɔ ninnu na donc mɔgɔ caman t'o jatew de minɛ u bɛ taa sow jɔ yɔrɔ la ni san 1 san 2 ni tɛmɛna u bɛ taa sow jɔ sow kan ka jɔ ni norme min a tɛ jɔ n'olu ye donc olu ye fɛn ye fɛn minnu dangan ka siri olu la o ye kelen ye pour que inondation ninnu ka nɔgɔya tiɲɛni ka nɔgɔya a fanba dɔ fana bɛ yen o ye ɲaman ye an ka ministre de la k'a fɔ don la télé yɛrɛ la ko ni ɲaman nana ko b'a fɔ ko promo bɛɛ b'i ka ɲaman cɛ ka taa bila pont kɔnɔ ni e y'i ka ɲaman cɛ san nana ka taa bon pont kɔnɔ a bɛ bɔ e fɛ yen i b'a bila i kun la a bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ de fɛ yen dɛ donc f'i k'a bila i kun la ɲaman tagayɔrɔ tɛ pont kɔnɔna ye ɲaman tagayɔrɔ ye ɲamanminɛn kɔnɔna de et surtout autorité minnu nana sisan u bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ pour que u bɛ sigi ɲamanminɛnw ka sigi quartier bɛɛ kɔnɔ ni ɲamanminɛn ninnu sigila quartier kɔnɔ bɛɛ ka fɛɛrɛ kɛ i ka quartier kɔnɔ aw ka sɛnsɛn ka ɲaman ninnu ta ka taa bon o ɲamanminɛn ninnu kɔnɔ n'o kɛra nin kɔlɔlɔ caman bɛ yen ala ni kira sɔnna a bɛ nɔgɔya surtout manani ninnu yɛrɛkɛrɛkɛlen bɛ fanw fɛ donc comme ça u bɛ taa ka taa tontu yɔrɔw la yanni samiya ka don je pense que mairie yɛrɛ bɛ ka disposition ta ani Priba projet dɔ bɛ yen ko Priba u bɛ ka disposition belebelew ta yanni samiya ka don u bɛ na ka na poubelles sigi Bamako fan bɛɛ fɛ donc je pense que quartier bɛɛ bɛna dɔ sɔrɔ a la olu bɛ sigi yɔrɔ min na a tɛ sigi mɔgɔ wɛrɛ kama a bɛ sigi population de kama population ka u ka yɔrɔw furan ka journée salubritéw kɛ ka ɲamanw cɛ ka taa kɛ o kɔnɔ n'o kɛra san mana na san bɛ fɛn ɲaman minnu tɛ k'a bɛ taa n'u ye pont kɔnɔ o fanga bɛ dɔgɔya ok bɛɛ kan ka se k'a dɔn inondation ninnu fanba jiboli siraw de don jiboli siraw ninnu kan ka lakana de
a bɛ lakana cogoya min na pon ka bɔ a temps parce que dɔw b'u jɔ fo ni samiya donna kuma o kuma u bɛ pon bɔ donc pon bɔli kan ka daminɛ depuis sisan de n'i ye pon bɔ sisan n'i y'a bɔ k'a bila a bɛ ja joona n'a jara cɛli bɛ nɔgɔya mais n'i y'i jɔ fo ni samiyaji ye nali daminɛ k'i bɛ sɔrɔ ka pon bɔ donc pon tɛna se ka bɔ ka ɲɛ o ye kelen filanan a tɛ ja e bɛna bɔ bi dɔ san min o dugusajɛ a bɛɛ bɛ don pon kɔnɔ tuguni donc i ka baara bɛ kɛ fu ye ce sont des dispositions mɔgɔw kan ka disposition minnu ta et c'est très très important o ye kelen filanan n ye mun fana fɔ u ka yɔrɔw furan yɔrɔ minnu tɛ pon kɛrɛfɛla la i b'a sɔrɔ yɔrɔ jan à 100 mètres 50 mètres comme ça i b'a sɔrɔ yɔrɔw nɔgɔlen don manaw bɛ taa sigi yɔrɔ la fiɲɛw bɛ t'u bila donc ni san nana san b'olu fana bɛɛ de cɛ ka n'olu kɛ pon kɔnɔ ni pon n'aw sɔsɔna ni tagayɔrɔ tɛ ji bolo ji bɛ. nin tun ye an ka dugu kɔnɔ mɔgɔ dɔw mankan ye minnu ni u bɔra sisan k'u hakilinata fɔ ne bɛ fɛ ka aw. Kibameta marabolo kɔnɔna kibaruw la kucalakaw bara arla k'a fɔ ko kalanbulon dɔ sigira n'a kɛra ONG Bridge African Solution Organisation olu fɛ ani sɛnɛko soba Direction Régionale de l'Agriculture kucala marabolo kɔnɔ u jɛra ka hakilina dɔ ta n'a kɛra Nizan so ni o bɛ Soroba so commune kɔnɔna la kucala ko sɛnɛkɛlaw u bɛ se ka dɔnta sɔrɔ cogo min na sɛnɛ yiriwali ani sɛnɛ yakubali kucala marabolo kɔnɔna la ko o dɔw bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw bɛ se ka hakilina sɔrɔ changement climatique ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ani fo ka taa se sɛnɛkɛla bɛ se k'a ka sɛnɛ nafa bɔ cogo di sɛnɛ bɛ se ka kɛ waati bɛɛ lajɛlen na cogo min na samiya fara tilema kan ko o fɛlɛw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ cogo di ni a mansin ni a baarakɛminɛw o de ye hakilina laɲini ye ni k'a kɛ sɛnɛkɛlaw kun kucala marabolo kɔnɔ la yaasa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ye sɛnɛ jamana ye sɛnɛ ka se ka yiriwa sɛnɛkɛlaw ka se ka mansinmafɛnw ka olu dɔn cogo min na sɛnɛko baaraw kama ba fila bɛ k'aw fɛ yen nɔ Keba arila k'a fɔ ko kalanko fɛnɛ ka se ka yiriwali don o la fɛn mun ye mɔgɔ 50 hakɛ minnu bɛ CGS ni o ye maa minnu bɛ kalankow ka kalansow koɲɛw ɲɛnabɔ comité de gestion scolaire ko olu mɔgɔ 50 kalanbulon kɛra u kun ni o dɔw bɛ tali kɛ u ka se k'u ka dɔntaw kawura ni o bɛ tali kɛ ka se ka kalanko yiriwa Kayi marabolo kɔnɔna la kalanfaw ani fo ka taa se denmansaw olu bɛ se ka jɛn cogo min na ka u nin don kalan yiriwali sabatili la ko ni dɔnta in bɛna to olu bɛ se ka taa ɲɛfɔli kɛ somɔgɔw ye ani denmisɛnw ye bɛɛ bɛ se ka bolo fara ɲɔgɔn kan cogo min na kalanko nafa ye jumɛn ye ka ɲɛsin sifinnakaw ma kalan bɛ kɛ cogo di ka sifinnaka ka siniɲɛsigi dilan ka se ka o baaraw kɛ n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa Gawokaw bara arila k'a fɔ Gawo fɛnɛ fɛn min ye Croix-Rouge ye olu ye formation dɔ kɛ maaw kun Gawo formation mun ni a bɛ tali kɛ ni gɛlɛya ye mɔgɔ sɔrɔ Keba yanni fɛn mun ye maaw ka na ni o secourisiw ye protection civile yanni olu ka na sigida maaw bɛ se ka dɛmɛ d'u ma cogo di banabaatɔw bɛ se ka u secourir cogo di ka sɔrɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ma se terrain kan fɔlɔ ani fo ka taa se u bɛ se ka fɛɛrɛ d'u ma ka u ta ka taa n'u ye kɛnɛyaso la cogo min na ka sɔrɔ gɛlɛya mun u sɔrɔ ko nin ye wale bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ duguden bɛɛ lajɛlen hakili kan ka wulikajɔ kan ka don fɛn mun ye secourisme na ni o ye lakana ye ko nin bɛ kɛ sababu ye ka u hakili foni k'o bila o kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ taa Gawokaw bara halisa u ka yɔrɔ mun bɛ yen n'a bɛ wele ko Tɔnji Bajal ni a bɛ Gabereo commune fɛ la k'a fɔ ko baganmarala dɔ maa dɔw taara a ta ka tunu n'a ye k'a to a ka baganmarayɔrɔ la halisa ko maa si t'a dɔn nin minɛli wale in a kun ye jumɛn ye wa maa minnu y'a baaraw kɛ k'u ma se ka bugunatigɛ nka u kɔni kun nana moto la kibaruya mun ni a bɔra sigidadenw yɔrɔ Keba an bɛ taa jamana kɔkan kibaruyaw la Burkina Faso kaw bara u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Capitaine Ibrahima Traoré ye a ye taama kɛ bi ka taa Moscou ni o ye Fédération Russie o faba a yɛrɛla k'a fɔ a kan ka taa a nin don jalajɛba kɛnɛ kan sini mɛ kalo tile 9 mun bɛ tali kɛ Rusikaw k'u to jɛkulu kɔrɔ kɔnɔ la ni o ye Union Soviétique ye u ye kɛlɛ mun kɛ k'a daminɛ san 1941 fo ka taa bila san 1945 ni u ye naziw k'u ye sebaa sɔrɔ o kan o san 80 ɲaɲaliw kɔnɔna la fɛn mun ye Capitaine Ibrahima Traoré a bɛna taa nin don o baaraw de la Moscou Sénégalikaw bara Sénégali fɛn mun ye dɔnkilidalaba mun bɛ yen nɔ ni a tɔgɔ bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ la Wally Seck a yɛrɛla k'a fɔ ko Wally Seck nɔ yera ko dɔ la komi ni a bɛ tali kɛ nafolo dunko juguya ani fo ka taa se
ko nafolo mun be no na kun kan ka do kuran ko dafe ko jamana procureur ba mun be na le ka cajo tilen do dugu jukɔrɔ nafolo jamana foroba nafolo dungo juguya ka o kɛlɛ ko ale de ye a ɲini ko ka wali sec ni waati na ko ka mandat de dépôt ka a da kan wa ko a kelen tɛ ani jamana premier ministre kɔrɔ Amadou Ba o denkɛ Ibrahima Ba ko o fɛnɛ b'a la Cheikh Tidiane Seck ni o fɛnɛ kun ye a ka chauffeur ye ko b'a kɔnɔna la ani fo ka taa se ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ Samuel Sarr ko ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la waati na dɔw yɛrɛ minɛlen k'u lasago kaso la dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ ni o ye Wali Sek a n'a ɲɔgɔnw ye ko kiiritigɛlamɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko ka u minɛ ka u bila mandat de dépôt la bawo ko kuranko dɔ tun bɛ yen nɔ n'u y'a wele ko West African Energy ko kuranko musakaw k'u nɔ yera o dunni na keba an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw ye hakilina kura ta k'a fɔ ko kuran ka se ka yakubaya Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka se san 2030 ma Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaso ka kɛ ni mɛ kalo tile 5 ye o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ka baraji belebeleba min bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko Gribo Popoli ko o bɛna o barajiw de baara bila sen kan bawo k'a baraji in k'a puissance ka bon kosɛbɛ k'a bɛ t'i jɔ ko mégawati 112 la ko nin baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ yaasa ka se ka kuranko ka a yakubaya fo san 2030 Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la Tchadikaw bara keba saraban kasara dɔ senfɛ la k'a fɔ ko maa kelen ni tora la fo ka maa 8 jogin ni mun n'a kɛra ka kɛ ni mɛkalo tile 8 ye a kɛra Masakori yɔrɔ mun ni a bɛ Biri Barika ani Bashom ni ɲɔgɔn cɛ a la k'a fɔ ko pick-up dɔ o ni fo ka taa se transport mobile olu nana don ɲɔgɔn na camion belebeleba n'a kun kan bɛ ka donni fɛnw ta ko donu kɔnɔna la maa ninnu o joginna o accident senfɛ ni ka maa kelen ka a nin to a la Nigeria jamana kɔnɔ kebakɔrɔ de kɛra mun ye maaw dabali ban a la k'a fɔ Nigeria fa mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko Anambra ko sifinnaka dɔ ni o ye paranti ye san 18 dɔrɔn ko ale de ye garizigɛ sɔrɔ ni musolaka mɔgɔ 10 hakɛ ye kalo 5 kɔnɔ ko in ko a ye maaw dabali ban kibara mun ni a bɔra ka bin Nigeria jamana kɔnɔ la musolaka mun bɛ ni ale bɛ musow ka hakɛw lapasa Ofi Obina Mbo n'an bɔra o kɔnɔna la kɛnɛyakaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko dugumɛnɛ 5000 o de yera sifinnaka 2 bolo dugumɛnɛ 5000 mun ni u y'a minɛ ko amani bɛ bi u kan fo ka se dollar wari 7,700 o b'o sara walima u bɛ kalo 12 kɛ kaso la ko o de ye u kan ka pɛni mun kɛ bawo ko kɛnɛya jamana kɔnɔ la ko jɛman kan ka kɛ maa si bolo ka dankari kɛ dugumɛnɛ ninnu na bawo ko jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de kɛn bɛ ka dugumɛnɛ ninnu ka a labɛn ko bawo k'u bɛ u bila ka taa Europe jamanaw ani Asie jamanaw de kɔnɔna la ko ka kɛ ni jɛɲɔgɔnya mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ kungo kɔnɔfɛnw olu tali la ko u ni a minɛli kun kan munnaw ye minɛ ko ɲangili de dara ni sifinnaka 2 in kan keba sirikaw fɛ yen nɔ Emmanuel Macron Faransi jamana kuntigi ale ni Siri jamana ɲɛmaa mun bɛ nin waati in na Ahmad Al-Shara u ka ɲɔgɔn ye senfɛ bawo jamana ɲɛmaa ni o ye Siri ye ale ka taama kɔnɔna la Faransi faaba la Emmanuel Macron a y'a ɲini ni maa ɲɛmaa in fɛ k'a ka fɛlɛ dabaliw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka Siri jamana kɔnɔna la ka sariya kelen ta ani ka bɛɛ lajɛlen lakana maa minnu n'u bɛ tali kɛ diinɛ ma bɔ diinɛ la taabolo ma bɔ taabolo la ko ka bɛɛ lajɛlen ka hakilina lamɛn ko b'o de ɲini nin waati na Siri jamana fɛ Inde ani Pakistan ka kow keba a gɛlɛyalen baro bi an bɛ don min na ko bi ka kɛ ni arabadonya sɔgɔmada ye a la k'a fɔ ko mugujugu minnu bɛ yen nɔ ni a tɛmɛna jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ bawo kabi waati jan jamana ninnu tun bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ ni ɲɛkɛrɛ ye nka a ma ɲɛ mun kɔ a kɛra u y'u kari ɲɔgɔn na ko maa 26 olu de nin tora a la Pakistan fan fɛ wa mɔgɔ 8 olu de nin tora India fan fɛ u ka mugujugu bawo u bɛɛ lajɛlen bɛ ka mugujugu ci ɲɔgɔn ma mɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛ maa dabali ban wa nin bɛ maa jɔrɔ nin jamana 2 in kabi waati jan olu bɛ ka ɲɔgɔn bɛlɛn wa ko fɛn mun ye maa hakɛ bɛ se ka juguya ka taa halisa wa mugujugu halisa u bɛ ka u labɛn ɲɔgɔn kama bawo jamana mun bɛ yen nɔ ni o ye Pakistan ye ale yɛrɛ k'a fɔ ko Hindu de olu susu wa k'olu bɛna u ta sara k'u tɛna nin wale in to ten tɔ maa bɛɛ lajɛlen kɔni jɔrɔlen nin waati na jamana 2 in u ka affrontement na keba yaasa an ka bi kibaruya kuncɛ an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan an ka sifinnaka minnu bɛ yen nɔ ni o ye U17 senna ntolancilaw ye o bisimilara an ka jamana premier ministre fɛ ka kɛ ni mɛkalo tile 7 in ye General Division Abdoulaye Mayiga a y'a yɛrɛ k'a fɔ sifinnaka minnu na minnu ni u kun taara fɛn mun ye Maroko jamana kɔnɔna la CAN U17 ni u kɛra maa 2nan ye vice champion
ala k'a fɔ ko nin waati in na ko an ka sifinnaka ninnu ko u ka wulikajɔ mun u y'a kɛ nin kani senfɛ u ka kategori kɔnɔna la ko u ye baara mun kɛ ko a bɛ maa nimisi wasa bawo ko sifinnaka ninnu u ye u seko n'u dabali bɛɛ lajɛlen kɛ nka fɛn mun ye u kɔni sera ka filanan de sɔrɔ jɔyɔrɔ filanan wa nin yɔrɔ in na ko an ka sifinnakaw u ye wale mun kɛ o de b'a to u ka se ka taa coupe du monde kɛnɛ kan wa ko coupe du monde mun filɛ nin ye ni a bɛna taa kɛ Qatar san 2025 an ka sifinnakaw ko u bɛ se ka jɔyɔrɔ fa wa sifinnakaw ninnu fɛnɛ u ye jigisigi di jamana premier ministre ma ka tɛmɛ u ka capitaine ale ka kumada fɛ ni o ye Isa Tunkara ko olu labɛn bɛ wa u bɛna Mali jɔnjɔn k'a kɔrɔta sanfɛ wa b'u ka maaw ɲigi wa u bɛ taa fo u danna f'u seko damayira ko yaasa ka se ka malidenw ka u la nisɔndiya ko coupe du monde kɔni k'an bɛ se ka sigi n'a ye ko u bɛ na n'a ye k'u kɔni labɛn bɛ u ka fɛn fɛn ye seko damayira ye u bɛna a bɛɛ lajɛlen kɛ ni ɲɔgɔnye in kɔnɔna la an ka sifinnakaw dolancilaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ jamana ɲɛmaaw fo bawo ko bɛɛ ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ min kɛ nin waati in na ko ka se ka terrain kura k'a di senadolancilaw ma ko a b'u la nisɔndiya wa jalajɛba in a kɛra sifinnakaw ni senadolaci ministre ni o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale tun b'a kɛnɛ kan fo ka taa se fédération malienne de football senadolaci o ɲɛmaa dankan Musa Sylvain Jakite keba k'a fɔ ko ni ne bɛ dan kɛ an ka bi wulada in na kibaru la ka kɛ ni mɛ kalo tile 8 ye san 2025 ka aw fo k'aw ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don jani bɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na jaw tun bɛ ka yira aw la keba jalo fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ wɛrɛ kan bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se